أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبادئ تبشر في الله جبا ما بفوك أولي ما دعاك نيم دلنا سعينا قدل الله فعلك هنا نك كشا نك برك الله كوجيران كلنا بلا جلنكا ina fo sigida temene na yalla dania chukomi ani an karamugo ana nunjuro samamoga Sayyid Sharif Osman Madana Haidara ambe Côte d'Ivoire jamana kan kabri avril kalo tle folo fogana blabbi avril kalo tle sheki ambe dugu min kono o ye dalwa ana nokan dugu a jamiyatu ansardin tonde wani kanugo bela jelen bora kana uka balon cikena baka Sayyid Sharif Osman Madana Haidara ay wajul kana sigi wajul min konnana adadona seli joro ada maden jogo lalla fogata se seljima kata se islame o ka ben anu ka kelenya akom makari unyogana waro la fem mun sallallahu ala anga je anga bela jelen sharia nyogon fe o bismillah a'udhu billahi as-sami'il alim min sharri shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqillah sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi وسلم تسليما كثيرا الى يوم الدين امين وبعد سلام الله عليكم يا جماعه المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته اسلامو نعم على تنونيكو solikele ko kiraba in kanu muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam soli kele ko a sodungo sanimon ka anaka sahaba nyumon anga foli be aw baby suina ni oye le 8 mois 2017 ambi ola dalwaya insha Allah ambi folo ka nga foli nyesi anga fama uma sans faire faute duguma nambora e ana baraka nyombe suina aye bunye bake garibuye aye dumuni batobi ka Haidara na atamanyo be wele ko angata bunya kaso ni oye akaka ango fo dalwa kawye uka meri sarabi ala di bolo batiki bolo ndese ka fe vo ale ma ko sebe kulubali damate parce que ko nyagamine do dori ola mbale tui mbi député fo o be ko fe anyere ka fama ba no ye imam baye ala ka lasiki deun ambu fo dine nyemogo alimamiu nunu de ala ka lasigi dew nye jena lasigi de bi contrandi ke asigi baga e chogomena lahara anga alimamiu ni karamogo u bebita contrandi ke ala e o chogo kele de la ko anyeni de fuyi olu de ga yoro ka gele ka teme yoro beka siga talla lahara bi chauffeur chapo o yoro la kira akashira ala ko jibrila mata muhammadu nyininga ne ya foye ngwa bi fatu bide ani ne ala bi nyon soro bi ta nyininga ani ne ala bi na nyon soro o de ma be ama wa obi asra na saya nyede jibrila nana ka salamu dikra makishine mabama ako ala ko ngani nyininga ko
ko yala i n'ale ka kan ka ɲɔgɔn bɛn bi o de ma diya i ye wa ubiyɛn i siranna saya ɲɛ de seyidu rusulu ye jibirila jaabi cogo di a ko taa fɔ ala ye ala min bɛ n dɔn ka tɛmɛ n yɛrɛ kan ala min bɛ n dɔn ka tɛmɛ n yɛrɛ kan ko ne ɲɔna ti sira saya ɲɛ wa ne ka kanu ye n ka gɛrɛ ale la ye nka n ye miiri fɛn dɔ de la ni silamɛw kamana gana u bɛna diinɛ ɲininkali kɛ ne de la ni silamɛw ma min faamu ne de bɛ ɲininka n ye miiri ni ne bɔra u kɔrɔ jɔnni bɛna o pilasi ta o de ye n kasi jibirila segira ka taa fɔ ala ye tan ala ko tiɲɛ dɔ ko taa fɔ a ye innama anta munzirun wa likulli qaumin hadi taa o aya in se k'a ye ko muhamadu e ye ciden de ye koyi ko i ka mɔgɔw bagabaga k'u bɔ wale jugu la la ilaha illallah Aïdara ka sɛbɛnnen tɛ dɛ nin ye ala kumakan ye kira de fɛ innama anta munzirun wa likulli qaumin hadi muhamad e ye ciden de ye ka mɔgɔw bɔ wale jugu la k'u bagabaga k'u ka tiɲɛni dabila nka i k'a dɔn ni e fatura jamakulu o jamakulu bina ne ala bi kandaba d'u ma o bi sira jiriw la hali n'u ma sɔn tuma min na sabatira kira bolo sisan hali ni ne ti yan kandabaw bi sɔrɔ o tumana kira y'a dɔn o yɔrɔ la kandaba ti kɛ maa si ye bilen alimami ninnu kɔ kandaba ti kɛ maa si ye bilen karamɔgɔ ninnu kɔ kandaba ti kɛ maa si ye bilen dɔnnibaw kɔ o la kira ko cogo di a ko el ulama'u umana'ullahi ala khalqihi wa hum bihim zaim kira ko sahabaw ma o yɔrɔ la a ko a k'a dɔn dɔnnibaw olu de kɛra sisan ala ka homme de confiance ye ni danaya mɔgɔ bɛ ala bolo dugukolo kan yan kunfinw kan ko o ye karamɔgɔw de ko wa lahara dɔw fana karamɔgɔw de bɛna kunfinw garanti ala ɲɛ kɔrɔ ko an y'u bila nin de la an y'u bɔ nin de la an ye nin de f'u ye an karamɔgɔ a ma nɔgɔn dɛ e denmusow bɛ furu la o tɛ baasi ye o ye garisɛgɛ ko de ye nka u bɛ si min u bɛ tile min aw dun ka denbaya de bɛ lajɛ ko karamɔgɔkɛ kunfin bɛ seli misiri kɔnɔ mɛ alimami denw bɛ cogo min na n'ale denw ma tɛmɛ o kan o kɔrɔ ye a denw ka ɲi parce que u ka karamɔgɔkɛ yɛrɛ denw bɛ ta lahara a bɛ gɛlɛya karamɔgɔw bolo siga t'a la dɛ kulil haqqu min rabbik man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur ala ye kari-kariw de fɔ kuranɛ karamɔgɔw tiɲɛ ye ala ta ye a ye ala ka tiɲɛ fɔ jɔn ye ayi a kana mɔgɔ nɛgɛn dɛ n'a ka di min ye o ka kɛ ala fɛ n'a man di min ye o ka kafiriya o foyi t'i se karamɔgɔ ma karamɔgɔ da ye k'a fɔ de ye mɛ mɔgɔw sɔnna wa mɔgɔw ma sɔn wa o ti karamɔgɔ ni yɔrɔ ye wa ma ala rasuli illa al balagh foyi tɛ kira ka ci seli kɔ mɛ karamɔgɔw ci min bɛ ka se bi ani kira taara ka min to an bolo kelen tɛ dɛ jogow tiɲɛna fɔlɔ o tɛ silamɛya ko ye dɛ danbetigiw fɛ yen anw b'a fɔ danbetigiw fɛ yen segu ka bamanankan la hɔrɔnya ni yɛrɛ dɔn bɛ du minnu kɔnɔ
ala ko tɛ dɛ ni muso kelen ye kɔnɔ ta ka sɔrɔ cɛ t'a fɛ o du kɔnɔ o y'o fɔlalen ye dulankolonw nka anw fɛ Segu ka kɔrɔ o y'a sɔrɔ silamɛya ko tɛ yen faso ni bulonda faso ni bulonda de tun bɛ yen kɔtaraw ni biɲɛjuguw boli bi sɔn bamanan bi dulɔ min a bi jufa sogo dun nka a janb'a ka hɔrɔnya ni danbe la a jɛna walimuso kɔ ko faden to don o y'a sɔrɔ kuranɛ aya ma kalan yan fɔlɔ o y'a sɔrɔ misiri ma jɔ mais bi misiriw bɛ ka caya an ka sow ye n'i y'u kalan k'a mɛn fo i bɛ kasi mais a y'a lajɛ a ye mun ye kuranɛ kɛra récitation ye bɛɛ b'a réciter n ye kuranɛ durusi a ye kuranɛ durusi a mɛnna dɛ karamɔgɔkɛ in hafizu don kuranɛ durusila don a ye mun ye kuranɛ ye lɛtiri de ye ka bɔ ala yɔrɔ ka na ko n ka jɔnw a y'a kɛ tan n ka jɔnw a kan'a kɛ tan nin de ye kuranɛ ye u tun b'an ka alimami fo olu minnu ye ala ka lasigidenw ye k'an ka daliwa mɔriw ni karamɔgɔbaw fo olu minnu ye ala ka lasigidenw ye an ye faamaw ka lasigidenw fo an sera faamaba ka lasigidenw ma an y'an jɔ ye dɔɔni olu ka foli ka gɛlɛ a bɛɛ ye ko bɛ laban o de la o fanga mana bonya cogo o cogo don dɔ la i sirilen bɛ taa ka ala magɛn de a wulibali don dɔrɔn o kɔfɛ jamiyati ansarudin islamiya o y'u ka danaya da min kan k'u ka nin nali Hayidara ka nali ya ko o garibukɛ ka nali kalifa o ma n'a ko o ma parɛ n'an ko deva an b'a fo an t'a dɔn mais waati yɛrɛ b'a ko fɔ anw t'a dɔn en personne mais waati b'a ko fɔ o kɔrɔ ye di ni ye ansaru selen y'a ma k'u bɛ taa Hayidara nali kalifa la u sɔ min bɛ fɛn dɔ la a la de n'o tɛ n'u y'a dɔn karamɔgɔ jugu don ne ma d'a la u bɛ sɔn ka s'a ma mana waati bɛ fɛn dɔ fɔ an b'a fo a jɔra a ka jɔyɔrɔ la a y'a ka jɔyɔrɔ fa ala k'a sara n'an bɔra yen su in na an tɛ taa yɔrɔ jan kosɛbɛ wajuli bɛɛ kɛra an fɛ ka ban ni an balolen don waatinin min kɔnɔ kanuɲɔgɔnw ni teriw bɛ yɔrɔ minnu na u b'a ɲini an ka n'an ɲɛ da ɲɔgɔn kan an filɛ o taamasen de fɛ n'o tɛ wajuli sira taama tɛ dɔ kɛra an y'o bɛɛ fɔ ala sɔnna ala ni ce an bɛ fɛ ka min fɔ an y'a fɔ mɔgɔw y'a faamu u ka nin kanu ni badenya taama in an k'an ɲɛ da ɲɔgɔn kan na u yɛrɛ ye min ta thème na n'o ye taama sababu ye silamɛya sigiɲɔgɔnya mɔgɔw ka bɛn ka kɛ ɲɔgɔn fɛ silamɛya ye nin wele da o an karamɔgɔw bi fɛn min kiiri tigɛ ka di kojugu o ye silamɛya de ye ale de kiiri ka nɔgɔ kiiri bɛɛ ye parce que ni ne Hayidara ko aw ma sisan daliwaya ko Mali la ne ni mɛlɛkɛw de bɛ dumuni kɛ n ka so ni maa min ye ne sɔsɔ o la o ye kɛlɛtigɛla ye dɛ ne ko n ka so de nka sa daliwaya ni y'a fɔ yan n ko ala ko ta kira ko ta Hayidara o bɔra i ka so la sa dɛ n'i ko ala ko ta dɔrɔn o tɛ e ta ye bilen o ye silamɛ bɛɛ ta ye n'i ye nkalon min tigɛ o la o bɛ ta ka di k'i tɛgɛ di anw ka kiiri tigɛ ka di i fa ka kuma t'a la o Musafa ye min fɔ de don o la an karamɔgɔw y'an seere ye
ɲinɛnde bɛ k'a kɔ n'o tɛ seli min bɛ minɛ bi mɔgɔ caman bɛ misiri kɔnɔ y'a dɔn Muhammadu ye kira ye koyi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wallahi Mustafa ye ala ka kira ye ayi a ka sɛbɛnɛw lajɛ bani c'est-à-dire savant si tɛ yen min kumana dɔɔni dɔ la ka san 200 kɛ ka se san 300 ma ni yɔrɔ dɔ ma jɛ o tɛ fiyewu mais kira kumana kisi nɛɛma ba ma an filɛ san 1400 ani kɔ don o don cɛnw bɛ ka jira ko cɛ in ye nin fɔ ka kɔrɔ a ko cogo di a ye Seydina Umaru kamankun minɛ k'a yigiyigi a ko Umaru a ko silamɛya ye étage de ye u bɛ ɲɔgɔn kan ka yɛlɛ a ko i b'a dɔn fɛn fɔlɔ min bɛ bin wa Umaru ko ala n'a ka kira de b'a dɔn a ko ala danaya limaniya ko o de fɔlɔ étage bi kari ka bin karamɔgɔ minnu bɛ yan diɲɛ kɔnɔ bi bɛɛ natara mun na wari jɔyɔrɔ ala ko tɛ yen kɛnɛkan ko de don mais kira ko Umaru ma a ko i b'a dɔn silamɛya bɛɛ binnen a étage bɛɛ karila k'a ban ko i b'a dɔn a tɔ bɛ to min ye Umaru ko ala n'a ka kira de b'a dɔn a ko wallahi silamɛya bi kari ka bin ka étage bin ka étage bin ko ka n'a laban to mɔgɔw bolo seli de karamɔgɔw bɛ yan o ko silamɛya bi kari ka bin de ko a tɔ bɛ to mɔgɔw bolo seli de o seli in yɛrɛ kira y'o min fɔ o t'an bolo la a ka haramuya o t'an bolo kɛnɛkan ko de don mina o seli kɔrɔ ye di seli kun ye mun ye ladala tilen tɛ o fɛn dɔ tɛ k'a fɔ a wajibiyalen b'i kan n'a heure sera fo i ka wuli k'a kɛ dɔrɔn non anw ye seli de kɛ o ye o de la seli t'an bolo bilen sinon maa o maa mana seliko ɲuman kelen kɛ seliko ɲuman kelen ala ye mun fɔ seli la a ko inna solata tanha anil fahsha'i wal munkar nka a y'a fara kan ko wala zikrullahi akbar ala ko n'aw selila aw kɛra silamɛ ka kɛ ne ala fɛ mais o kuma yanni ka tuubi parce que nin ye kabini fɔlɔfɔlɔ kafiri tuubilenw nka kuma de a tuubi da k'a sɔrɔ a bɛ dulɔ min dulɔ ye lawa de n'a degeri la i bɛ se ka kɛ ala fɛ ka sɔrɔ i ma se ka dulɔ bila silamɛya nana sɔrɔ muso 10 b'e bolo nin quartier in na 5 b'i bolo ninnu ka quartier la i nana don diinɛ na k'a fɔ i ka sin ka o jɛnɛya bɛɛ dabila ka segin ala ma adamaden ma o ka gɛlɛn tuma na ala ko n b'aw dɛmɛ n bɛ fura dɔ d'aw ma n'a ye fura in ta cogo la a b'aw dɛmɛ k'aw jogo dilan jogo dilanli dama tɛ hali a bɛ haramu to yen hali minnu kɔnnen don a b'a bɛɛ to yen n'a selila ne hakili la kuranɛ ko tan yalɔ kuranɛ ye min fɔ ɲɔgɔn sama tɛ yen bilen mais a y'anw ka selilaw lajɛ tan dɔw bɛ seli la a tɛ san 5 bɔ hali bi walimusow t'u bolo dɔw bɛ seli la a tɛ san 10 bɔ dɔw ta tɛ san 20 bɔ hali bi u denmusow ka jɛnɛya sara o de bɛ ka kɛ k'u pari ka taa juma na o tuma na kɛnɛkana na ala ko seli bi an jogo ɲɛ an bɛ seli la o mɛnna sa foyi ma ɲɛ
ni fɛn ma ɲɛ o tuma na an bɛ mun fɔ an b'a fɔ ala ye min fɔ a ma kɛ ten wa la an b'a fɔ ala ye min d'an ma an m'o de kɛ ten tiɲɛ siga t'o la Alahu Akbar ne wulibali ala ye min d'an ma an m'a kɛ ten de tiɲɛ ma kɛ fiyewu seli jinɛmɔriya tɛ mais ala ko yanni i ka seli ko i ka seli ji ta Alahu Akbar a fɔra tan i bɛ fɔlɔ mun na ko ji saniya tiɲɛ siga t'o la ji sanima de kɔrɔ ye dusukun saniyali ye Alahu Akbar i b'i tɛgɛ fila ko mais tɛgɛ ka mun bɛ alabato la foyi mais tɛgɛ fila ko kɔrɔ de ye ala n filɛ ka n tɛgɛ fila ko n bɛna seliji ta ni n bolo kɛn bɛ ka jurumu min kɛ ala k'o yafa n ye n bɛna kuma i fɛ Alahu Akbar bali Alahu Akbar i bɛ ji dɔ soli ka k'i da muguri tiɲɛ hali n'o y'a sɔrɔ i kelen bɛ k'i da ko ni furusɛti ye siga k'a jɛ tiɲɛ ala ko nɔ ko hali bi fo i ka ji kura de k'i da kɔnɔ k'i da ko Alahu Akbar kɔrɔ de b'a la ala n filɛ ka n da ko n'a sɔrɔla ne kɛn bɛ ka fɛn fɔ min ti bɛn e ala ma ala o jurumu bɔ n da kɔnɔ n'i bɛna kuma Alahu Akbar nin don ayidara Alahu Akbar i bɛ ji don i nun na k'a fiyɛ tiɲɛ n'a sɔrɔla jɛlenya ɲini don mɔgɔ nun kɔnɔna ni nɔgɔ jumɛn de bɛ yen k'o bɛ dɛsɛ ka ala bato Alahu Akbar o tɛ yen Alahu Akbar mais kɔrɔ de don ji don i nun na ji foro i k'a fiyɛ ala ni n kɛn bɛ ka kasa mɛn min ti bɛn i ma dagabanaw gongo mugu kasa i ye sɔrɔ n ka bitigi kɔnɔ n ka biro kɔnɔ n ka misiri da la ala yafa ma n'i bɛna kuma o tuma na i bɛ sɔrɔ ka ɲɛda ko k'a jira ala la n'a sɔrɔla ɲɛda in ɲɛkisɛ fila in kɛn bɛ k'a fɛn filɛ min ti bɛn e ala ma ni ne ɲɛ kɛn bɛ k'o ye ala yafa ma n'i bɛna kuma la ilaha illallah ko i ka tulo fila masaya nɔgɔ jumɛn bɛ tulo la mais i b'i tulo masaya ala ni kɛn bɛ ka kuma mɛn a kɛra misigi ye a kɛra kuma langujan bɛ tulo la ala yafa ma i k'o jurumu yafa n ye an bɛna kuma nin ye seli labɛn de ye seli ma se fɔlɔ i bɛ n'i sen fila ko ala ni ne sen tagamalen bɛ nin ye ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min ye haramu ye n'o ma bɛn e ala ma ala n sen fila jurumu kora ka bɔ a la yafa ma n bɛna kuma i fɛ a silamɛw n'i tilala nin na sa a bɛ fɔ nin ma ko seliji seliji kɔrɔ ye de saniya mais saniya nɔgɔ ko tɛ o selijitalaw a fɔ moriw ka ɲɛda ko an balimamuso parta ninnu makiyaji tigi ninnu ɲɛda manzani ka tɛmɛ alimami ɲɛda kan mais u tɛ se ka seli n'a ye ko fɔ u k'a kɛ tan a silamɛw n'i ye seliji ta tan i bɛna sɔrɔ k'i jɔ k'i ɲɛsin setigi ma i b'i bolo kɔrɔta takbiratul ihram arabu ko ten an ko bamanankan na ko haramu kibaru haramu haramu yɛrɛ mana ye seli la seli ye min bɛ kɛ ala ye ni haramu yer'o la o ka ɲi bilen o man ɲi dɛ kɔrɔ de b'a la ko haramu kibaru i b'a fɔ ko allahu akbar haramu kibaru ala n ye muso haramu n ye n denw haramu n ye n ka nafolo haramu n ye n ka fɛn bɛɛ haramu fɔ e ala i b'i ɲɛsin setigi ma tan k'i dɔgɔya ye a kɛra bolo jiginna ye o a kɛra bolo minɛna ye o a bɛɛ ka kan bolo ko an y'o fɔ a ye o banna i bolo minɛ tɛ an ka diinɛ na i bolo jigin t'a la i bolo ka di i ye cogo min na a kɛ ten ayi kɛlɛ t'a la dɛ an ye o fɔ an karamɔgɔw ye n'an y'a ye don o don ko a sɛbɛnna bil amri ko alakira ko n'a bɛ seli a y'a bolo minɛ walima bil amri ko alakira ko n'a bɛ seli a y'a bolo jigin ni ne ye nin fila fɛn o fɛn n ti wajuli kɛ
boloko t'a la boloko tɛ a minɛ Tiɲɛ. n'o y'i ja a jigi n'o y'i ja e bɛna ne ɲininka ko kira ye jumɛn kɛ ayi kira pour que k'a nɔgɔya n b'a f'i ye ko kira ye nin bɛɛ kɛ Allahu Akbar ko kira ye nin bɛɛ kɛ mɔgɔ tɛ se ka fɛn dilan seli la kira ma min kɛ o siga t'o la kira ye nin bɛɛ kɛ jumɛn ka d'e ye nin fila la minɛni wa a minɛ jumɛn ka d'e ye nin fila la a jiginni wa a jigin e yɛrɛ de ko don Tiɲɛ siga t'a la ala mago bɛ e de la bolo in ko tɛ Allahu Akbar ni wuli o tuma na n'i ye ala akubaru fili nam ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɔ ko n bɔra fɛn bɛɛ la i kelen ni ala Allahu Akbar i n'a bɛ kuma de da ni da ne ka kuma tɛ dɛ ala kira de ko ten ko n'i ko alahu akubaru ko foyi t'i ni ala cɛ bilen dɔrɔn i ɲɛ t'a la siga ko a b'i kɛrɛfɛ ye de a bɛ yen o yɔrɔnin yɛrɛ la Tiɲɛ siga t'a la Allahu Akbar i n'a bɛ kuma i bɛ fatiya kalan a bɛɛ ye dugawu de ye ka kuma ala fɛ Tiɲɛ a kuma kelen o kuma kelen n'i y'a fɔ ala b'i jaabi Tiɲɛ fo ka taa fatiya ban n'i ye aya kelen fɔ ala b'i jaabi n'i ye fila fɔ ala b'i jaabi fo ka taa fatiya ban i bɛ ka kuma a fɛ a bɛ k'i jaabi Allahu Akbar ni wuli an karamɔgɔw bi yan biya ni o banna i b'i kunbere minɛ Allahu Akbar o kɔrɔ ye di ala i ka jɔnkɛni sulilen filɛ Allahu Akbar ala ni e tɛ ne tɛ foyi ye Tiɲɛ siga t'a la dɔkitɛriw b'i furakɛ ni bana na nka ni ɲɔ jɔli sera dɔgɔtɔrɔw tɛ se ka fiɲɛ di yan dɛ Allahu Akbar ala sulilen fili ye n ka mun kɛ ala n ka mun kɛ la ilaha illallah Muhammad Rasulullah bani i bɛ tila k'a fɔ ala ye kun nam ko ala nin t'a ɲɛ sami allahu liman hamida ala ne ɲɛda de adamaden ɲɛda de ka bon adamaden bolo a yɔrɔ bɛɛ ye hali ni maa ko a b'i bugɔ i bɛ ɲɛda de défend siga t'o la Allahu Akbar i yɛrɛ mana fɛ i ka musariniw b'i bolo i bɛ ɲɛda jɔsi parce que ɲɛda ka di mɔgɔ ye Allahu Akbar o min ka di n ye dɛ ala n filɛ k'a da dugu ma siga o tuma i bɛ t'i te turu ala wa n den yɛrɛ ye dugu ma ɲɛda filɛ dugu ma Allahu Akbar ala n bɛ fili i kɔrɔ Tiɲɛ n ka mun kɛ n kana mun kɛ Aïdara Allahu Akbar i te turulen nam ko ala n ka mun kɛ n kana mun kɛ ala bɛ kuma i fɛ o yɔrɔ bɛɛ wala ala b'a f'u ye i ka min kɛ i muso tɔɲɔnen du i bolo dɛ e t'o kalama Allahu Akbar i yɛrɛ dusukun b'a ye tiɲɛ don n ye nin tɔɲɔ Tiɲɛ i bɛ layidu di ala ma ala n dɛmɛ n b'a dabila Tiɲɛ siga t'a la muso mana seli tan a sulilen n'a te turulen ala n ka mun kɛ ala b'a fɔ a ye e bɛ to k'i cɛ janfa i ni cɛ wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ o man ɲi dɛ Allahu Akbar muso b'a fɔ tiɲɛ na tiɲɛ don ala n y'a dabila Tiɲɛ siga t'a la Aïdara bilahi nam a bɛ fɔ nin de ma ko seli Tiɲɛ siga t'a la mɛ anw ta ninnu tɛ dɛ ayi olu ko tɛ daramani misiri welela eri sera ko fɛn jɔra para mɛ sera misiri la alahu akubaru subhanallah Allahu Akbar a y'a lajɛ a kɛnɛ kan o seli min fɔra nin ye nam walahi a y'a kɔrɔbɔ bani a kɛtɔ yanni i ka tila i bɛ ala ye Tiɲɛ siga t'a la Masa ye. Tiɲɛ siga t'a la a y'a kɔrɔbɔ su in na bɛɛ seliji ta nin tacogo in na n'i jɔ ka kuma ala fɛ tan ka takbiratul ihrami kɛ seli kɛ tan yanni i ka salamu bila i b'a dɔn ko ala bɛ yen Tiɲɛ siga t'a la Aïdara i bɛ seli ja sɔrɔ wallahi Allahu Akbar i bɛ seli ja sɔrɔ n ka kuma yɛrɛ tɛ seli kan koyi n dɛmɛ dɔ de ye donna seli kɔnɔ a kɛra ten kira ko foyi tɛ to an bolo seli kɔ Allahu mun b'an bolo bilen foyi a bɛɛ ye seli nin ye ni nin seli in tɛ wa a kɛcogo ɲuman t'an bolo siga nin ye a kɛcogo yɛrɛ ye mɛ seli yɛrɛ hali n'i y'a kɛ ta ka ɲɛ ala kɛn bɛ ka kangari dɔ da ala kira ko ten sallallahu alaihi wasallam wala ko selilaw i farati dɛ la yaqbali llahu salata mri'in fi jawfihi haramun Allahu Akbar ko e ka n'i jɔ ko alahu akubar n filɛ ka seli ko ka dɔ tɔɲɔ ne ka haramu nafolo tu i kɔnɔ siga ko a ti minɛ Allahu Akbar ne m'a fɔ dɛ kira ka hadisa don sallallahu alaihi wasallam salim a tigi y'a fɔ o kumana an b'a faamu yan seli nana ka jogo dilan Allahu Akbar ala ko ten Tiɲɛ
mais ne fɛ ka min fɔ nam shetane sera an na hali an ka seli ɲuman t'i minɛ bilen an ka bato ɲuman si t'i minɛ Allahu akbar ka da mun kan aidara an karamɔgɔw bi yan biya kacha don dɔ la kira ko sahabaw ma silamɛw ma a ko a ti sɔn n ka fɛn dɔ fɔ ye a k'a kɔlɔsi kosɛbɛ nam a baraji ka bon seli ye a baraji ka bon su ye a baraji ka bon a ka sadakati bɔtaw ye sigatalla sahabaw kabakoyara wallahi ko fɛn baraji ka bon su ni seli ye ani sadakati a ko ɔhɔ Allahu akbar u ko ye mun ye a ko islahu zati bayinikum aw silamɛw cɛ dilali ka bɛn ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɛ kelen ye setigiw ka dɛsɛbaatɔw dɛmɛ a ka janto ɲɔgɔn kungo la comme parent y'a fɔ a ka hadisa la yan maa o maa mago ma kɛ anw silamɛw la o t'an dɔ ye Allahu akbar sigatola aidara ko aw bɛnni ka yafa ɲɔgɔn ma k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kɛ kelen ye k'o baraji ka bon seli ye a ka bon su ye a ka bon sadaka ye Allahu akbar sigatalla mais u nana mun fɔ a jaa jumɛn kɛ wala karamɔgɔba ninnu minnu kalannen don Allahu akbar wallahi diplôme batigi ninnu Allahu akbar u nana fɔ nin hadisa in na ko kira m'a ɲɛ dɔn ko an k'a dɔn kira filila ko kira ko k'a baraji ka bon seli ye ko a kan tɛ farida ma dɛ ko nafila de ko don Allahu akbar aidara mais kira yɛrɛ ti nafila ni farida dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na Allahu akbar ma ala asaf aidara shadid Allahu akbar mais kira ye min fara a kan o farida ko nafila ko ti foyi bilen o kira ko aw silamɛw mana fara n'aw ma bɛn n'aw silamɛw ma bɛn a ka bɛnbaliya dɛ k'o de ye lamarazuwari ye min bɛ kɛ ka dili kɛ ko a ma fɔ a bɛ kunsigi di dɛ ko mɛ a bɛ ala ka danaya di ka bɔ o dusukun na pewu ni danaya bɔri ala danaya bɔri dusukun na farida ko ni nafila ko bɛ yen ko n'an ma bɛn ko ala danaya bɛ bɔ an dusukun na n'ala danaya bɔra an dusukun na bato jumɛn bɛ minɛ an bɛɛ ne don wa silamɛw bɛɛ ne don tijaniya kadiriya sajaliya sunamɔgɔw wahabiyaw tarabiyaw an tila d'accord tilatilali in yɛrɛ tɛ kojugu ye koyi tant que ni ju in ka ɲi ni yiri ju ka ɲi ni yiri ɲɛna a bolo bɛ caya o n'a bolo cayara o bɛ yiri ju ɲɛni de yira mais an kan ka min kɔlɔsi tijaniyatigi nɔrɔlen don a ye na ya tijaniya de ye tiɲɛ ye jiri bolo dɔ b'o bolo jiri bolo dɔ bɛ kadiriya bolo dɔ bɛ sunamɔgɔ bolo dɔ bɛ wahabiya bolo nin fana dulon bɛ dɔ la bɛɛ b'a la a ye na ye anw de ta ye tiɲɛ ye mais jeletigi bɛ ka jiri yɛrɛ ju tigɛ aw kɔni bɛ ɲɔgɔn na ɲɔgɔn faneni na nin ye musiriku ye nin ye bida mɔgɔ ye nin t'a la yɛrɛ aw b'o la dɔ bɛ ka yiri ju tigɛ n'an ma nin dabila a ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka na jiri ju kɔlɔsi ni yiri ju tigɛra min ko n ta ye tiɲɛ ye n ta ye nkalon ye a bɛɛ bɛ dugu minɛ silamɛya ju bɛ ka tigɛ de yan jamana ninnu na an bɛ ala tanu taa yɔrɔ bɛɛ i bɛ maloya k'a fɔ i ye silamɛ ye i bɛ siran de k'a fɔ n ye silamɛ ne ka ansariw bɔra itali ka na n sɔrɔ pari an bɛ hôtel min kɔnɔ jama bonyanen hôteltigiw ye faamaw bɔ a kalama polisiw nana ka enquêtew kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ko ka mali ambassadeur wele fɔ Bamakɔ o ye kunnafoni d'u ma ko non ko n'Haidara kɔni don ko y a pas de problème mais mun kɛra italikaw nana ansariw bɔra itali ka na olu nan'u jɔ hôtel kɔnɔ k'u bɛ seli a ma diya dɛ hôteltigi ko ɲuman ni juguman t'a la dɛ ko an b'a ka hôtel de bila seli ti kɛ an ka taa de mais mun na parce que
minnu bɛ seli olu de bɛ ka mɔgɔw faga minnu bɛ seli olu de bɛ ka walejugu bɛɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ silamɛya ju a tɛ ka tigɛ fo silamɛw nege bɔra tɔgɔ min dar'u la ko terroriste mais pourquoi tout ça an ye bolofara min fɔ tijaniya kadiriya sazaliya wahabiya sunamɔgɔ a bɛɛ ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah mais munna an tɛ se ka bɛn munna asulu bɛɛ ye kelen ye seli fana ye jogo naani ye tijaniyaw fɛ yen sunamɔgɔw fɛ yen wahabiyaw fɛ yen wahandaw fɛ yen a seli bɛɛ ye kelen ye siw bɛɛ ye kelen ye hiji bɛɛ ye kelen ye jaga bɛɛ ye kelen mais kɛlɛ bɛ min ɛl furu ko fitininiw kabini kira tile la sahaba yɛrɛ minnu ye kira y'u ɲɛna ka kira yɛrɛ balolen to kira ka kuma dɔw faamu cogo ma kɛ kelen ye sahaba yɛrɛ fɛ dɔw y'a faamu a ko tan de a dɔw ko k'olu ye min faamu ko kuma in kɔrɔ ye nin de u ye ɲɔgɔn sama ka na kira fɛ kira k'u bɛɛ ta ye tiɲɛ alors mais jango sanba kelen ni kɔ ni lasili ma yɛlɛmɛ ka ban fo bolofarani dɔw de yɛlɛmɛna masala fikihiyaw ani hadisa min faamu cogo ni ne ka faamu cogo tɛ kelen ye o ye kɛlɛ ko ye wa supposons an ka exemple ta ne ye karamɔgɔ ye ne bɛ nasi sɛbɛn n bɛ sɛbɛn bɔ d'accord mais an karamɔgɔ sunamɔgɔ ko ale dalen tɛ sɛbɛnko in na ko a man ɲi ale dalen tɛ nasiko la a man ɲi ne n'a ye baro kɛ ne ko ne ka dalilu bɛ n bolo alakira ka hadisa jɛlen yɛrɛ la kira yɛrɛ ko an bɛ se ka nasi sɛbɛn ɲɔgɔn sama t'o la mais ale y'a faamu cogo min na ale ko a man ɲi kɛlɛ t'a la o e kana nasi sɛbɛn i kana sɛbɛn bila i kun mais ne ka dalilu min bɛ n bolo ne bɛ se ka sɛbɛn bila n kun n bɛ nasi sɛbɛn mais problème min bɛ yen ne tɛna sɛbɛn di e ma n tɛna nasi d'i ma mais munna an t'an ka maaya kɛ yan'an ka se ala ma o tuma na e ma sɔn fɛn min na ala ye ci ka na ko e ma sɔn min na ni mɔgɔ min ma e ladege k'o bɔra diinɛ na ala y'o f'u ye mini o tuma na an wuluw dansago diinɛ na o de bɛ diinɛ tiɲɛ jigi an bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ man ka fɛn wɛrɛ de bato ala kɔ mɔgɔ man ka fɛn wɛrɛ minɛ ka da u la ni se ye ala kɔ nka jigi ala ye adamaden yɛrɛ jigi kɛ fɛn dɔw de ye jigi tɛ se ka bɔ o kan fiyewu n'o sera dɔrɔn ala t'i wele ye dɛ a ka jɔn de bɛ wele ni ala k'an kisi i bɔra ka bin i bolo kari la i bɛ ta ka taa alimami yɔrɔ la misiri kɔnɔ o ka ala fɔ wa a bɛ fɔ sen in a ye taa jigi yɔrɔ la docteur mais o tɛ mɔgɔ dɔ ye wa mais bolo karila min kɛ a fɔra non ala kɔni bɛ yen nka ala ye jigi dɔ bila ye han a y'o jigi man bɔ o ye ala filabato ye wa jigiw bɛ yen ni ala tɛ ala de y'u bila ye ni minɔgɔ y'i minɛ n'i ma ji min dɔrɔn minɔgɔ b'i faga n'i ye kɔlɔsi ta ala minɔgɔ b'i faga i b'i ji de min o jɔn in dɛ ala de y'o kɛ o jigi ye manil farj manil jabbar manil muhyi manil mumit manil nasir manil kafi wahid la ilaha illallah muhammadur rasulullah bɛ fɛ ka min fɔ nin ye an karamɔgɔw tulo b'a la nin y'an silamɛ dama ye n'an ma bɛn bato ninnu u ti minɛ dɛ mais ala y'a fɔ kullu hizbin bima ladayhi farihun
bɛɛ nisɔndiyalen don n'i ta ye ko i ta ye tiɲɛ ye an k'a lajɛ dɛ lajɛra ne kɔni bɛ min fɔ silamɛw ye parti n'a caya bɛɛ an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye siga t'o la ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka an ka ala bato ka sɔrɔ dɔ ma dɔ kɛlɛ dɔ ma dɔ juguya o t'an bali ka tiɲɛw fana fɔ nka n'an sera lahara ala b'a ɲɛnabɔ nka ni mɔgɔ min ko i bɛ bila ala nɔ na ka ala ka sini jugement kɛ i ka mɔgɔw kan yan i ye dan sago dɛ o de la an b'a ye kuma caman netiw kan fɛn caman kan an ka diinɛ ɲɛmɔgɔba dɔ makan n jamana na n ti maa tɔgɔ fɔ diplomasi sira kan a kumana a bɛ ka kutuba kɛ a bɛ k'a fɔ mɔgɔw ye u k'an k'u kɔlɔsi nansaraw la cogo min na u k'an k'u kɔlɔsi yahudiyaw la cogo min na u ni nansaraw man ka jɛ nansara u bɛ fɛ ka kerecɛn ni yahudiya de fɔ quoi nansara kerecɛnw ani ahlul kitabi quoi a bɛ k'a fɔ silamɛw k'an k'u méfier u la cogo min na a bɛ ka kuma caman fɔ a ka kutuba la mais papu bɛ ka kuma u kelen bɛ k'a kuma fila bɛɛ bila ɲɔgɔn kɔrɔ silamɛ minnu n'u kɛlɛ y'u bɔ siri ani yamani n'u bɛ ka t'u kunfɛ n'u denw ni taayɔrɔ t'u la papu ko kerecɛnw ma ko ale bi silamɛ ninnu ka famille fila adopté a ka so ko a b'a ɲini diɲɛ kerecɛn bɛɛ fɛ silamɛ kamana gannen minnu bɔr'u ka jamana na ko silamɛw ka c'est-à-dire kerecɛnw ka du fila famille fila u k'o jigin u ka so yan'u hakili ka sigi ka se sɔrɔ ka t'u ka dugu la dɔ bɛ k'a fɔ an ka boli ka bɔ ninnu kɔrɔ mais ninnu bɛ k'a fɔ minnu ko an ka boli ka b'u kɔrɔ a ye ɲumanya k'u ye nin ye mɔnɛ ye nin ye mɔnɛ ye nin ye mɔnɛ ye nin ye mɔnɛ ye diinɛ jumɛn c'est-à-dire silamɛya don jumɛn a fɔra an ka ala ka jɔn dɔ jigi tigɛ hali ni kafiri don ala y'o fɔ don jumɛn kuranɛ kɔnɔ alakira y'o kɛ don jumɛn na histoire tigiw bi yan kira tuma min a nana madina n'a hijirala a sera madina don min na a ka baara fɔlɔ a ye silamɛya histoire bɛɛ lajɛ a ye kerecɛnw de wele alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam a ye kerecɛnw de wele ka n'u sigi ka boli batolaw wele kafiri boli batolaw ka na fara kerecɛnw kan ani yahudiya kelen minnu tun bɛ yen a ko a wele kun ye anw silamɛw aw kerecɛnw yahudiyaw boli batolaw n bɛ fɛ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka tɔn kelen dilan tɔn in an b'a fɔ ko madinɛ kɔlɔsi tɔn ala ye an bɛɛ sigi yɔrɔ bɛɛ nin dugu in ma a ka kan an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka dugu in kɔlɔsi ni jugu bɔra kɛnɛma ka na kerecɛnw kɛlɛ silamɛw kafirifinw an bɛɛ bi fara ɲɔgɔn kan ka kerecɛnw defa n'u nana bi silamɛw kan an bɛɛ bi fara ɲɔgɔn kan ka silamɛw defa ala a ye taa an ka karamɔgɔw ɲininka nin na sa ala kira ni kerecɛnw de ye nin kɛ pacte signé ani bolibatolaw a ye histoire lajɛ kira taara tɔifu don min na ko a bɛ taa wajuli kɛ a mɛnɛ ko a bɛna kanubaw bɛ yen u b'a fɛ mais ɲɛmɔgɔw t'a fɛ mais kɔmɔgɔw de ye kira invité a kana mais comme dugu ɲɛmɔgɔw t'a fɛ u ye lakalakatɔw ni fatɔw bɔ ka gabakuru d'u ma k'u ka kira bon sallallahu alaihi wasallam u ye kira bon ni gabakuru ye k'a blessé ka joli bɔ a la kira bolitɔ a taara don jardin dɔ kɔnɔ ka t'i dogo yen chrétien dɔ de y'a nɔ minɛ ka taa sɔrɔ yen
ka taa pom d'a ma ko a k'o dun siga ko a ka yan bila ko yan ti yɔrɔ garantilen dɛ ko n'u y'a sɔrɔ k'u b'a faga Allahu akbar ha mais ne m'a dɔn min donna silamɛw ma bi Allahu akbar k'u ti maa fɛ k'u tɛ se ka maa mara siga o silamɛya bɔra min o nana don jumɛn aha o ka ɲɛfɔ Allahu akbar aidra ouais c'est normal aha mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ mara n'i dɛsɛra k'i yɛrɛ mara o Allahu akbar o ye wulibali e bɛ se ka kerecɛnw mara cogo di e bɛ se ka kafiriw mara cogo di e yɛrɛ dɛsɛra k'i yɛrɛ mara silamɛ yɛrɛw dɛsɛra k'u yɛrɛ mara an bɛɛ farala faneni ni baneni ni ɲɔgɔn lebu anw bɛ se ka maa wɛrɛ adopte wa ayi an tɛ se Allahu akbar an bɛ fɛ ka an bɛ nin wele da denmisɛnninw de ye wallahi Allahu akbar a faw ni a bɛnkɛw binna dingɛ min kɔnɔ aw k'a kɔlɔsi Allahu akbar o ye wulibali sunamɔgɔya t'a la wahabiyaya t'a la tijaniya t'a la an bɛɛ bɛ fani ba la an bɛɛ bɛ fani ba la Allahu akbar jɔnni ta ye tiɲɛ ye bɛɛ hakili la i ta ye tiɲɛ mɛ n'an sera lahara sa an ka kiiri to ala bolo mɛ an ka bɛn diɲɛna ya tara an na balo ka lafiya Allahu akbar aidra Allahu akbar ni wulibali an bɛ nin wele de da denmisɛnninw ye wallahi cɛkɔrɔbaw dusukun finna ka ban ala bal arana ala qulubihim ma kanu yaksibun u bana ɲɔgɔn na ka walejuguw kɛ ala ye jo da u dusukun na kuranɛ de ko ten ne m'a fɔ itatala o tumana jo taw minnu dusukun na an bɛ kuma o de fɛ Allahu akbar ni wulibali wa a k'a dɔn fana silamɛya ye cogo tɛ tɔgɔ tɛ nkalonfi ye cogo tɛ dɛ tɔgɔ tɛ Allahu akbar silamɛya ye jogo de ani baara ala kira ko sɔlɔ silam bu'istu li utammima makarimal akhlaq ne muhammadu cira ala fɛ n kana jogo ɲumanw de sabati sigatala Allahu akbar n'a fɔra o diinɛ mɔgɔw de kɛra maafalaw ye siga u tɛ hinɛ u yɛrɛ la jango maa wɛrɛ Allahu akbar olu b'o kira kɔ a ka haramuya u tɛ ala kira nɔfɛ sigatala utako wallahi anw ye farafinna yan anw ye mɔgɔ lajarabilenw de ye se foyi t'an ye Allahu akbar anw ka kiiri kɔni bɛ ala de bolo sigatala ni farajɛ min kɔndana o bɛ an wele ka taa wari d'an ma n bɛ misiri jɔ ka d'i ma ka kalanyɔrɔ jɔ taa kɛlɛ kɛ n dɔgɔ la i k'an ka parti fɔ siga dɔ fana bɛ nin wele ka dɔ d'o ma taa misiri jɔ n bɛ jɔ n'i ka ko bɛɛ ye i ka mɔgɔw wele ka don n ka parti la a k'a défend Allahu akbar farafinna anw tilalen bɛ surakaw ni ɲɔgɔn cɛ tan de sigatala aidra ni wulibali yɛrɛ n'o tɛ akida tɛ dɛ ayi okay Allahu akbar u y'an tila tan mais ne b'o de fɔ anw ka mɔgɔ c'est à dire ne filɛ nin ye ni mɔgɔ dɔ y'a fɔ sisan a b'a fɔ ko Haidara ni wahabiyaw man di n'i y'o fɔ dɔrɔn i ye nkalon tigɛ walahi sigato la anw ka Bamako ye maa ɲɛnama o maa ɲɛnama n'i ye sunnamɔgɔ ye ko i b'i yɛrɛ kalama anw bɛ tan de bilahi aliyul azim n ka tɔɔrɔ ti s'i ma u ka tɔɔrɔ ti s'an ma wallahi olu ye a kodɔnnaw ye minnu ye ala ko in faamu n'an sera lahara a bɛ ɲɛnabɔ nka sa a maaniw dilanlen don n'olu fana ma kɛlɛ kɛ surakaw ka bɔ o kalama u ti fɛn sɔrɔ olu fana bɛ yen o bɛ yen olu bɛ yen n'o tɛ ne ko sisan an ka bɛn ni ala ɲɛ b'a la ne dusukun na ko dɔ man di ne ye aw jɔyɔrɔ t'o la n'i ye sigara kɛ ka se ala ma don min na ala t'i nɛgɛn dɛ bilahi ala ka jɔnsi juguya t'anw dusukun na fo ni min ko i t'a ɲɛ la an bɛ segin ala min ma o ɲɛ b'an dusukun na taabolo si tɛ yen k'anw bɛ min kɛlɛ taabolo si tɛ yen min juguya b'anw dusukun na parce que an b'a dɔn n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ juguya gundo la i bɛ seli ala min ye o ɲɛ b'i dusukun na mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn nɛgɛn de o n'o tɛ kotigi ɲɛ bɛ tiɲɛ na o o la a bɛ manamanakan minnu mɛn u bɛ mɔgɔw labɛn Haidara ka ko n'an m'an farati an ka ko bɛɛ bɛna tunu o tumana dɔw bɛ taa nɛniw kɛ anw bɛ yɛlɛ
parce que u ma da ala yɛrɛ la ala ko n b'a kɛ e ko a ti kɛ e ma da ala la fiyewu e tɛ silamɛ yɛrɛ ye i tɛ se manil fard manil wahid manil mu'min manil muhaymin wahid dalwakaw asra bɛ ala bolo n b'a ɲini ala fɛ a fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ in kan cɛ ni muso la a bɛ min fɛ aw yɛrɛw de b'o dɔn n b'a ɲini ala fɛ ala k'a k'a ka alaya kama a bɛ min fɛ hɛrɛ la ala k'a d'aw ma a bɛ siran min ye ala ka don a n'a cɛ ko bayakɛlaw bɛ yen an bɛ baya kɛ ka fatiya ta o y'a fɔlɔ ye o kumana an b'a fɔ ɲɔgɔn fɛ n ti fila fara ala kan n ti fila fara ala kan n ti jɛnɛya kɛ n ti suɲɛli kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'a minɛ ala ka yafa ma ala k'an zaa kɔrɔ rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. alhamdulillah baden tebe shirfila la jabaw aw folen ko ka wali mando mali kono ani mali ko kan aw munu sogombiana amba fo ala ke hera kana bela jelen korofo damne na ya fo ye chugo min tuye anye ko divar jamana kan samba flantan wolon vlala sayyid sharif usman maran haidara ay tama mi mboloda kana bi antume dalwa olude ka duguba kono ka balon cikene baka ka ben avril kalo tle shekima la selimunu kera ka ke ambela jelen na falaye ala ko ke anye ni nyona chama me ala bolo ala ka oyirana ame awblani yero ina ka fo akambe jian wati were wa shukran lakum fi amanillah. Ni sanu ni wariye donga more donga ka fusani sanu ni wariye kemine je